Amadou Dambele ka bɔ Ɲamakɔrɔ. Bon i bɛ ka minɛli san cɛ san 5 an ma nimisa a ko la ka sabuya kɛ ko dɔw kun bɛ anw kɔnɔ n'an kun sara n'a ye ani mɔni kun bɛ taa lagara dɔw sara n'a ye mais u suw bɛ kunna wolo ka bɔ Kidal Mali wɔrɔ caman kun bɛ a kun tɛ Mali ka mara kɔnɔna la sɔrɔsi ninnu kɛra sababu ye k'o lasegi anw ma hali ka da o ma anw y'o kɛ koba ye fanga in kɔnɔna la i y'a mɛn développement ye tiɲɛ ye fɛn bɛɛ ye tiɲɛ ye nka jamana yɛrɛ kun tɛ anw bolo alhamdulilayi ni sɔrɔsi ninnu kɛra sababu ye k'an ka jamana segin anw ma an b'u fo k'u barikada hali bi ala k'u kan bɛn an ka jamana ala k'a kisi ala k'a lakana bon mun b'o kɔfɛ fana n'o ye n kɔrɔda sera mun ma toujours an b'a dɔn président ma seko la u bɛɛ b'u seko la baloko hali don an y'a bɔra o pam na ala k'a ɲaga d'u ma kuranko tɛmɛna yan alhamdulilayi bi an b'a fɔ ko alhamdulilayi o bɛ n bolo i bɛ ka bin ka se bi ma nimisa ka sababuya kɛ o ye parce que jamana yɛrɛ kun tɛ ne bolo jamana kun tɛ ne bolo jamana fankelen bɛɛ mɔgɔw tɛ se ka foyi kɛ a minɛlen don ko minɛ ka segin anw ma ko ni Kidali y'anw ta ye bi Tɛnzan Wante ni y'anw ta ye bi Aguelok y'anw ta ye bi dimi min donna anw na Aguelok an ma ɲin'a kɔ wa an tɛ ɲin'a mɔgɔw kɔ ala k'u dayɔrɔ sumaya a ma kɛ fu dɛ ala b'a dɔn u ye u taara ka kɔ minnu to yan ala ka barika don u la ala ka barika don Mali la ala ka an kan bɛn ala ka Mali diya. Ayiwa ne tɔgɔ Saka n jamu ye Tarawele i bɛ ka minɛ ni ɲinan cɛ ɲinan y'o san 5 ye an ye fɛn caman remarqué a la parce que an tun t'a dɔn k'an bɛ se yɔrɔ o yɔrɔ an tɛmɛn'o bɛɛ kan k'a daminɛ an ka président ɲuman na a n'a tɔw ka na se kɛlɛkɛminɛnw sɔrɔli ma ani dun ka fa ma labɔli kɛ fɔlɔ sa nka hali bi an b'o kuma fɔ ka fara a kan foyi ma dɛsɛ an na fɔlɔ an kɔni jigiba de bɛ ninnu kan an wasolen de n'u ye vraiment o de la an b'a fɔ ko i bɛ ka minɛ ni bi cɛ an ye fɛn caman remarqué nimisa tɛ n na n tile kelen ma nimisa wa n tɛ nimisa fana awɔ jamanadenw n'u ka ɲɛmaaw ka da ɲɔgɔn na u ka jɛ u k'u bolo di ɲɔgɔn ma n'i y'a mɛn ɲɛmaa kɔmaw de ko don n'i y'a mɛn kɔma fana ɲɛmaaw don ɲɛmɔgɔ ɲuman tɛ sɔrɔ kɔmɔgɔ ɲuman kɔ kɔmɔgɔ ɲuman tɛ sɔrɔ ɲɛmɔgɔ ɲuman kɔ an jigi b'an ka fanga kan ala sago i bonya b'a la. Toi Sidi Berté ma tɔw t'a lɔ dɛ ne kɔni t'a nimisa foyi tɛ ne la i bɛ ka bɛn ni ko caman yira a can caman yira o parce que cɛkɔrɔba min kun don a bɛ jamana fɛ a ye jamana kanu mais a ma baarakɛla de sɔrɔ mais cɛkɔrɔba min don a tulokun ka gɛlɛn a fɔra ɲɛna an b'a ta waati min na a ka politicien ninnu ye k'o to yen a ma sɔn a y'an sɔsɔ pour que k'an saboter yɛrɛ ne yɛrɛ filɛ gan min kɔrɔ yan ne ni maa kun tɛ kuma i bɛ ka ko ra tellement que n y'a kanu mais cɛkɔrɔba in ye ne malo don min na n ko a bɛ malo parce que depuis a ye Bube ta k'a kɛ fɛnkɛ ye jamana ɲugura ne ko n ko cɛ y'an janfa n ko a ka fanga banna depuis olu i bɛ k'a ka fanga banna yeah bon politicien kelen mun y'a janfa k'a coron ko M5 wa M5 ka taa baradara ye o M5 kelen de wulilen bɛ ka lu an nɔfɛ n'u nɔfɛ surasi n'u nɔfɛ tun mais ala y'a bɛɛ malo donc i bɛ k'a ka ko ne ko i b'a fɔ cogoya dɔ la hali bi bon dɔw tɛna kuma ɲuman fɔ a ma bon ne kɔni tɛna juguman fɔ a ma parce que n bɛna juguman fɔ n tɛna juguman fɔ parce que a ye mɔgɔw de janfa a ye maliyɛn de janfa ka siran Faransi ɲɛ ka ɲɛ don an na bon an ji t'o fɛn ye an dabaraw man ɲi le cas de ATT a bɛɛ sɔrɔ o de fɛ politiciens de ye ATT janfa o kɛra e bɛ k'an ɲɛna yan e natɔ e kana an ka maa sigi ne ye Faransi ka maa sigi tɛ e tila ka siran Faransi ɲɛ ka ɲɛ don an na alhamdulilayi bon a su kɔni bi alhamdulilayi parce que yana yɛrɛ bɛ fatu a kun ye ninnu ka conseil dɔ ye a kun ka di surasi ninnu kun ka da ye an b'o taabolo de kan bi yan nimisa fan t'an na a ma kojuguba k'an na mais mɔgɔw ka hakilinaw tɛ kelen ye mɔgɔw ka hakilinaw tɛ kelen ye an kɔni ye b'o ko la. Ne bɛ se ka mun fɔ sege san 5 ye nin ye i bɛ ka fanga tiɲɛna bon fanga in tiɲɛna an bɛ yɔrɔ min na bi bɛɛ b'a dɔn Mali bɛ situation min na bi bɛɛ b'a dɔn ne kɔni bolo fanga in tiɲɛni ye kɔlɔlɔ lase jamana in ma parce que jamana bɛ dingɛ kɔnɔ bi démocratie ye fɛn dɔ ye hali n'a man ɲi a bɛ se ka dilan ka taa fɛ pour que a kɛ ɲɛ o ka fisa an ka a yɛrɛgi ka bɔ yen pewu bon ne ye mun faamuya démocratie de yɛrɛgila bi pouvoir mun b'an kunna bi bon démocratie ko kuma tɛ se ka fɔ parce que u ye parti politique bɛɛ ci c'est vrai que anw bɛ kɛlɛ de kɔnɔ kɛlɛ sen fɛ u ye minɛn camanw san maliyɛn bɛɛ sɔnnen don n'o ye surasiw équipera mais
ka jamanadenw fara ɲɔgɔn kan o kɛra baara y'u bolo dɛ jamanadenw bɛnnen tɛ bi bon jamanadenw ye fɛn dɔ ye tant que jamanadenw ma fara ɲɔgɔn kan jamanadenw ka bɛn a ka gɛlɛn jamana in ka bɔ dingɛ in kɔnɔ parce que c'est vrai n'i ye marifafɛnw san o bɛɛ ka ɲi mais o si tɛ se ka kɛlɛ ban quoi mun bɛ kɛlɛ ban dɔrɔn u ka essayer ka jamanadenw fara ɲɔgɔn kan sigi ka fɔ ko kɛ an ka jamana in bɔ ni dingɛ in kɔnɔ et puis u ka essayer ka élection fana kɛ quoi an ka bɔ nin transition in kɔnɔ parce que ni transition mɛnna a ko bɛ caya quoi an bɛ o difficulté de la bi partenaires bɛɛ taara tant que an bɛ nin situation kɔnɔ partenaires tɛ na investissement tɛ kɛ mɔgɔ tɛ na ka na k'u bɛna baaraw kɛ jamana kɔnɔ pour que ka jamanadenw ta baara la u ka baara o tɛ kɛ bon o gɛlɛya de b'an kan bi o de kama an ka jamana bi a ka gɛlɛn a sɔrɔda in ka gɛlɛn kosɛbɛ sɔrɔ ka dɔgɔn bi kosɛbɛ bon fɛn bɛɛ dun ye sɔrɔ in de ye ni sɔrɔ in ma ɲɛnabɔ dɔrɔn foyi tɛ se ka ɲɛnabɔ donc ne bɛ mun fɔ IBK binni a ye kɔlɔlɔ lase jamana ma an ka tiɲɛ fɔ a ye kɔlɔlɔ lase jamana ma dɛ parce que bɛɛ b'a dɔn bi an bɛ situation mun na n'a yɛrɛ fɔra bi bɔ kuma dɔw bɛ yen i tɛ se k'o fɔ tuguni jamana in kɔnɔ o fana ka gɛlɛn dɛ alors que démocratie dun y'o de ye ka to bɛɛ ka kuma mun bɛ mun fɛ bɛɛ k'o fɔ sariya kɔnɔ o de ye démocratie ye mais bi o tɛ yen n'i ye kuma dɔw fɔ bi bɛɛ sirannen dɔn donc ne kɔni bolo IBK binni jamana in a y'a kɔlɔlɔ las'a ma donc an ka essayer minnu bɛ yen bi u ka essayer ka segin kɔ dɔɔni ka kow lajɛ ko ji ɲama jɔlen na an ka bɔ nin kɔnɔ an ka taa démocratie sira kan pour que ko kun bɛ cogo min na fɔlɔ la ko ka na o cogo kelen na bi baaraw ka kɛ sɔrɔw ka kɛ ekɔlisow ka jɔ siraw ka jɔ jamana in na n'i y'a lajɛ bi siraw bɛɛ tiɲɛlen don foyi tɛ wariko tɛ ni wari tɛ yen foyi tɛ se ka ɲɛnabɔ donc pour que wari ka sɔrɔ fo ka an ka élection kɛ an ka na ni démocratie ye an dɛmɛbaga minnu taara olu bɛ se ka na cogo min na u ni an ka jamana bɛ se ka baara kɛ cogo min na pour que bɛɛ ka lafiya. nimisa ayi ne nimisalen t'a la sabu ne yɛrɛ fana tun bɛ mɔgɔw fɛ a don minnu sagoya tun ye mara taabolo ka falen mara taabolo a falenna nka fɛn caman yera kɔnɔ n'o ye kɛra sababu yɛrɛ ye an ye maliyɛnw dɔn ka tɛmɛ kɔrɔlenw kan o kɔrɔmasuru dɔ ye mun ye an ni minnu jɛra ka kɛlɛ kɛ tagalen ɲɛ waati min na an kan ka se k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka jamana jɔlikan fɔ an y'a ye k'a fɔ mɔgɔ y'u ka intérêtw bila kow ɲɛma o kɛra gɛlɛyaba ye o yɛrɛ de senfɛ président fɔlɔ min sugandira n'o ye Bandaw ye an n'o ma se ka ɲɛ a la premier ministre fɔlɔ min tun sigira gouvernement fɔlɔ min tun sigira a kɛra gɛlɛya kɔnɔna na donc i b'a ye k'a fɔ o kɔfɛ tuguni Asimi ninnu yɛrɛ ye ko ta o bolo fila la sabu hakilina jiginna Bandaw ka tile la Asimi tun ye vice président ye n'o yɛrɛ tun ye ko kura ye an ka jamana kɔnɔ sabu an ka mara bunakun kan vice président tun t'a la premier ministre ani institution tɔw kɔni tun bɛ yen mais président ka vice président tun tɛ yen i b'a ye k'a fɔ halisa ko bɛɛ n'a ta an ye gɛlɛya caman ye a kɔnɔna na fo ka taa fɔ an jɔlen filɛ nin ye yɔrɔ min na bi mais o bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ɲɛtaga ani hakilina kuraw minnu bɛ se ka jamana jɔli ko fɔ o baaraw bɛ sen na donc ne tɛ se k'a fɔ ko nimisalen don IBK ka fanga binni na sabu mɔgɔ o mɔgɔ tun bɛ jamana a tun bɛ bolo min kan o don n'i b'a dɔn i b'a yɛrɛ ɲininka ni IBK fanga tun ma taa o don est ce que an tun bɛna Maliko kuma fɔ bi wa sabu mɔgɔ minnu tun bɛ yen an nɔfɛ n'o dɔw tun bɛ jate i n'a fɔ an jɛɲɔgɔn walima an b'a fɔ o ma ko partenaires olu ŋaniya tun dɔnnen don Kidal kɔni tun tɛ an ta ye bilen bɛɛ lajɛlen kɔni tun b'o dɔn mun yɛrɛ de tun bɛna kɛ o kɔfɛ sa o de tun ye ka Mali k'a sarada o saradali de nana bali ni surasiw kɛlen ka ko ta n'o bolo fila ye 2023 o bɛ don Kidal don min na a kɛra nimisiwasa ye a kɛra sababu ye an bɔra fɛn caman kalama yɛrɛ fana min tun bɛ ka ni crise ni ka jukɔrɔma tintin ni ka moyens di a mɔgɔw ma ka jamana tɔw coro sabu min taara ye Kidal
ani san'an ka don Kidal bɛnbɛnbɛn minnu kɛra pour que an yɛrɛ kana se ka don Kidal bɛɛ lajɛlen y'o ye mɔgɔw fɛ mɔgɔ minnu tun jatelen don i n'a fɔ o nanen don an ka wele la o nanen don ka dɛmɛ don an ma donc janfa bɔyɔrɔ tun ka jan IBK n'a ka gouvernement tun tɛ se ka Mali bɔ janfa kɔnɔ minnu yɛrɛ nalen don sisan sabu olu yɛrɛ ni minnu bɛ ka janfa siri an na an kama o n'o jɛra ka baara kɛ san caman kɔnɔna na o b'o dɔn wa o b'o ka hakilina dɔn o b'o ka fɛla dɔn donc o de kama olu nalen o y'o kɔ da o kɔ la a ma diya halisa hali sini n'o ye fɛɛrɛ sɔrɔ o bɛ na k'a fɔ ko b'an ka jamana ɲagami donc an de b'an jɔ an jɔyɔrɔ la sinon ni wasa kɔni tɛ fila ye ka da IBK yɛrɛ dɔrɔn tagali ma ne wasalen don wa minnu yɛrɛ fana bɛ ka jamana mara bi gɛlɛya sugu bɛɛ lajɛlen an jɛra k'a ku ɲɔgɔn fɛ wa olu yɛrɛ b'a dɔn fana ko maliyɛnw sigilen don n'a ye k'a fɔ ko nɔgɔya tɛ sɔrɔ sira wɛrɛ si fɛ ni olu yɛrɛ ye sira min ta ye n'an bɛ min ka nin ye donc o sira an bɛ deli de kɛ sa ka tingini kɛ o sira dali masa ka a timeko ɲuman nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye ka faso kanu ka don jamanadenw dusukun na ne se wale don ne wasalen don parce que ni fanga y'a bilala fanga min nɔ na aya bɛɛ b'a dɔn o fanga in kun tɛ ne sago ye u ta sira a ma diya n ye tile kelen ni dɔ bilal'o nɔ na o ye wasa ye ne bolo n tɛ kuma mɔgɔ wɛrɛ tɔgɔ la dɛ n bɛ kuma n yɛrɛ tɔgɔ la o ye kelen ye filanan faransi ka fanga jugu min bɔra an kun na o kɛra ne bolo sogo de ye o Seydou Badian tun y'a fɔ a ko a bɛ se ka kɛ a bɛ fɔ ale kɔ mais faransi bɛ sira min kan n'a tora o sira kan a ti Mali mara tugun wa mɔgɔ wɛrɛw b'u sen da Mali sendanɔ na Seydou Badian y'o fɔ o ma bɔ an kɔnɔ jɔnya tile tɛmɛna a mɛnna anw bɛ faransi bolo min kan a ka jugu jɔnya ye jɔnya modèle wɛrɛ de kun don an ti bɔ an yɛrɛ la an ti k'an yɛrɛ ye an ta t'an yɛrɛ ye olu de t'an ka fɛn bɛɛ ye donc bi na ne wasalen don fanga taabolo la o yɔrɔ kan maliyɛnw ka wuli k'u jɔ nka fanga fana kana ɲinɛ k'a fɔ an bɛ dekun kɔnɔ dɔ ka bɔ dekun in na mais dɔ tɛ se ka bɔ dekun na an yɛrɛ maliyɛnw fana kɔ an k'an jija an ka dɔ bɔ dekun na an bɛ taabolo min kan a ka ɲi dekun wajibi don mais dekun banbali o tɛ wajibi ye dɛ an k'an cɛsiri an ka dɔ bɔ dekun na. tɔgɔ ye Madi Keyita fanga yɛlɛma in an b'a san 5 la hakilina caman bɛ ne la caman ɲana i n'a fɔ caman ma ɲa cogoya min na n'an ye sur le plan diplomatique et de souveraineté an bɛ se ka an ka fanga tigilamɔgɔw fo kosɛbɛ n'o ye transition mɔgɔw ye Mali tun kɛra jamana min ye a kuma an kɛra bɛɛ bɛ yɛlɛ an kan ka tɛmɛ donc o la an ka hɔrɔnya n'an ka danbe diɲɛ mɔgɔ ɲɛna an bɛ transition in fo la kosɛbɛ o tun ye fɛn ye mun tilara na o sɔrɔla sur le plan diplomatique an y'a ye jamana caman tun bɛ ɲɛdɔnya ko minnu kan na u tun bɛ manamana ko caman kan na ɲɛ caman sɔrɔla o ko la donc yɔrɔ caman min ye fana an bɛ nous sommes en train de nous sommes restés sur notre fin comme a ma ban fɔlɔ a ko la o ye sur le plan sécuritaire ye n'o ye transition yɛrɛ nana fɛn min yɛrɛ kama kosɛbɛ parce que an b'a dɔn président Ibrahim Boubacar Keita ala ka hinɛ la ale ka wagati la sécurité ko kuma kun cayara kosɛbɛ an ka sɔrɔdasiw bɛ ka sa fɛn caman bɛ kɛ donc sur le plan sécuritaire an bɛ transition fo an ye minɛn caman bɛ yen kɛlɛkɛminɛn caman ni diɲɛ mɔgɔ bɛ ɲɛbɔ a fɛ alhamdulilayi Mali an bɛ k'olu sɔrɔ mais sur le terrain an ka dɔn k'a fɔ hali bi a ma nɔgɔ hali bi parce que an b'a ye an ka yɔrɔ caman bɛ yen o ma k'an sago ye hali n'a sɔrɔ an ka yɔrɔ belebeleba min bɛ yen n'o ye Kidali alhamdulilayi o kɛra an sago ye mais sur le plan sécuritaire hali bi tɔba b'a jɛ kosɛbɛ donc an b'u wele o kɔnɔna la u ka cɛsiri hali bi an bɛɛ k'an cɛsiri pour que sécurité ka kan ka se ka sɔrɔ donc yɔrɔ dɔ fana bɛ yen n'o ye justice fana majɛ belebeleba b'o yɔrɔ la f'an k'o yɔrɔ fana fɔ jamanadenw ne kɔni hakilina la justice
justice kɛra fɛn ye bi mun kɛlen ka jamanadenw lasiran sɔni justice ka mɔgɔw rassurer justice kɛlen don siranya fɛn de ye bibi na donc u ko yɔrɔ ninnu lajɛ ka jate minɛ kosɛbɛ kosɛbɛ an y'a ye malien caman bɛ kaso la bi an ka mɔgɔba caman bɛ kaso la bi donc o tɛ taamasiyɛn ɲuman ye o tɛ ko ɲuman ye n'an ka transition sigi kan dɔ bɛ yen n'an b'a fɔ refondation n'an b'a fɔ ma réconciliation bibi na ne ni n ka denmisɛnninya bɛɛ ne ma deli ka maliyɛnw fɔfɔlen ɲɔgɔn kɔ ka se fo nin niveau ma ne tɛ couche la Mali kɔnɔ yan bibi na k'i bɛ se ka nin fɔ ko ninnu bɛnnen don jeliw bɛnnen tɛ artistes bɛnnen tɛ alimamuw bɛnnen tɛ journalistes bɛnnen tɛ maa si de bɛnnen tɛ jamana in kɔnɔ yan bibi na donc ko ni bolo fununa a bɛ da tigi kɔrɔ donc an ka transition u k'o lajɛ hali bi u k'a lajɛ ka fɛɛrɛ tigɛ o la parce que an bɛ diɲɛ fɛn o fɛn na ni maliyɛnw bɛnnen tɛ ni maliyɛnw ma don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ fu de ye donc an ka jateminɛ kɛ o yɔrɔ ninnu na kosɛbɛ kosɛbɛ facteur yɔrɔ caman bɛ yen yɔrɔ minnu alhamdulilayi mais yɔrɔ caman bɛ yen yɔrɔ minnu fana ma ɲa u k'a lajɛ donc sur le plan politique aussi an ka jateminɛ kɛ an ka lajɛ élection ko in u kana na ɲina élection ko kuma kɔ parce que ko bamananw ka kuma ko mugu dun tɛ bara fɔ sa bolo bɛɛ n'a dayɔrɔ don donc certes an bɛ kɛlɛ la certes an bɛ fɛn caman na mais enjeu wɛrɛw bɛ yen Mali an t'an jamana kelenna jamana ye ani diɲɛ maa de fana bolo bɛ ɲɔgɔn bolo donc sariya dɔw de bɛ yen an y'olu ta ɲɔgɔn fɛ donc an kan k'o sariya ninnu fana labato donc moi je pense que an ka président bɛ yɔrɔ min na bi il peut se présenter a bɛ se k'a ka présenter a bɛ se ka élu démocratiquement pour que sira dɔw ka dayɛlɛ jamana in ka se ka fiɲɛ sama ten dɔɔni u kana ɲinɛ o yɔrɔ ninnu kɔ le multipartisme an y'a ye parti politiques dissoudra vraiment a ma bɛn ne ma bi a ma bɛn ne ma sini parce que o ye tagakɔ de ye an ka jamana ma parce que n'i y'a lajɛ 91 ko minnu kɛra ka se bi ma ka tila ka na ye ko an k'o multipartisme bila en doute k'o bila en jeu vraiment c'est une déception qui est là donc u k'o yɔrɔ ninnu lajɛ ka parti politiques lasegin u nɔ la parce que jamana na bɛɛ n'i jɔyɔrɔ de don olu nana pouvoir la de façon circonstancielle donc an b'a jigiya k'a fɔ olu ye sɔrɔsiw de ye olu ye kɛlɛkɛlaw de ye u bɛ so don n'a nata la u bɛ t'u ka caserne kɔnɔna la fanga marali o ye politiciens de ta ye donc u k'u jija k'o yɔrɔ fana lajɛ kosɛbɛ kosɛbɛ donc an bɛ dugawu kɛ ala k'an ka jamana kisi ni ɲɔgɔnna wɛrɛ ma. Ne tɔgɔ Burulayi Jakite bon hakilina foyi tɛ n na i bɛ ka fanga binni san cɛ ɲinan y'a san 5 ye bon ne kɔni bolo kɔni a ma foyi cɛ jamana ye minnu b'a kunna u ka taa n'a ye vraiment o ye ne ka hakilina ye nimisa foyi tɛ n na nimisa foyi tɛ n na ne bɛ foli di maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma vraiment ne bɛ foli di maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma minnu b'an kunna bi an bɛ dugawu de kɛ ala ka se ka ɲa ka d'u ma an mago tɛ ko wɛrɛ foyi la tuguni a ka to ninnu bolo u ka taa n'a ye vraiment bon minnu bɛ ka fɔ ko k'a bila o y'olu hakilina mɔgɔ tɛ mɔgɔ sɔrɔ i ka hakilina kuma fɔli la parce que bɛɛ de ka hakilina don ne kɔni ka hakilina kɔni a bɛ minnu bolo bi u ka continuer n'a ye jamana bɛ basigi cogo min na an ka jamanadenw ka hɛrɛ bɛ min na o y'o de ye 18 août 2020 18 août 2025 a bɛ maa hakili jigin min na o ye k'a fɔ faso jama ye wulikajɔ min boloda wulikajɔ min kɛra ni gɛlɛya minnu tun b'an ka jamana kan walasa o gɛlɛya ninnu fiɲɛ bɛ se ka bɔ cogo min na a b'an hakili jigin o de la a don fɛn caman kɛra fɛn caman de kɛra denmisɛnnin ni maakɔrɔ musow denmisɛnninw ani cɛw bɛɛ de bɔra walasa ka se ka na ni laɲini ye laɲini min bɛ se ka gɛlɛya bɔ an ka jamana kɔnɔ a b'an hakili jigin o de la bakuruba la nimisa foyi tɛ ne la parce que munna nimisa tɛ ne la fɔlɔ ye min ye acquis belebelebaw de kɛra an ka jamana kɔnɔ ka daminɛ 18 août la ka na se bi ma o acquis minnu ye o acquis ye minnu ye n'an bɛ se ka an bolo fa olu la fɔlɔ ye min ye an y'an ka souveraineté an ka denyɛrɛla yɛrɛ bamanankan cɛ ɲina n'a bɛ fɔ ten an y'o de sɔrɔ fɔlɔ la fɛn minnu tun bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ a tun bɛ jalatigɛ jamana kɔfɛ de mɔgɔ wɛrɛw fɛ minnu t'an ka jamanadenw yɛrɛ ka sɔrɔ ka n'a wajibiya an ka jamana ɲɛmɔgɔw kan walasa an ka jamana ɲɛmɔgɔw ka se k'a kɛ jamanadenw yɛrɛ tun tɔnɔmalen don jamana kɔnɔdenw tun tɛ lafiya sɔrɔ o kow la mais bi ni gɛlɛya min bɛ Mali la an bɛ se k'a fɔ ko fura bɛ kuluba de parce que munna décision bɛ taa yen de mɔgɔ si tɛ yen k'o bolo birilen don an ka jamanadenw kun ɲɛma walima o bolo birilen don an ka jamana ɲɛmɔgɔw kun ɲɛma k'a fɔ ko ka fɛn dɔw wajibiya an ka jamana kɔnɔ donc o ye souveraineté de ye an ka denyɛrɛla fɛn o fɛn bɛ jalatigɛ an ka jamana kɔnɔ bi o b'an ka jamana ɲɛmɔgɔw de bolo donc ni décision yɛrɛ fɛn fɛn bɛ ta jamana kɔnɔ n'o bɛ jalatigɛ jamana ɲɛmɔgɔ fɛ bi an bɛ se k'a fɔ ko ni Mali kunkolo y'a dimi a kɛra ɲɛmɔgɔw de bolo ni Mali kunkolo furakɛra bi a kɛra ɲɛmɔgɔw de bolo donc o ye souveraineté denyɛrɛla min ye an y'o sɔrɔli min kɛ o ye belebeleba de ye a ka ja o kun bɛ taa an ka jamana bolo min kɛ o kun ye gɛlɛya de ye donc o ye fɔlɔ ye filanan ye min ye
an ye wulikajɔw boloda walasa gɛlɛya minnu tun bɛ an ka jamana kɔrɔnfɛn fanw fɛ ani camancɛ bolo ni fɛ o gɛlɛya ninnu fiɲɛ bɛ se ka bɔ cogo min na parce que maa dɔw de tun bɛ ka faga ko parce que k'u sɔnna dɔrɔn ka jɔ Mali drapeau kɔrɔla la k'u sɔnna ka jɔ malidenya kɔrɔla la cɛw fara denmisɛnninw kan duguw de tun bɛ ka ci muso kɔnɔmaw de tun bɛ ka faga donc o waati ninnu na an y'a fɔ k'a fɔ ko maliyɛn kelen ni bɔlen o ka kan ma ni tasuma de donc i kɛra maliyɛn i bɛ sud la o i kɛra i bɛ nord de la i kɛra i bɛ centre de la a bɛɛ lajɛlen ye maliyɛn de donc n'u bɛ ka faga ko parce que k'u ye maliyɛnw de ye an kan k'u lafasa donc o wulikajɔw tun bɛ ka kɛ wa hali an ka wolomasiri tabagaw fana nkalon tun bɛ ka da o la k'a fɔ k'u bɛ boli la nkalon tun bɛ ka da o la k'a fɔ k'u tɛ cɛw jɔlen ye an ko non o tɛ tiɲɛ firu ni siw de don cɛba siw de don babima siw de don donc gɛlɛya minnu bɛ yen nɔ o ye k'a fɔ an ka politikimɔgɔw de tun ma sɔn ka jɔ o jɔyɔrɔ la ka se ka minɛnw ani hakilinaw sabati gɛlɛya minnu bɛ an ka wolomasiri tabagaw kan o gɛlɛyaw bɛ se ka fiɲɛ bɔ cogo min na donc an y'a ye k'a fɔ transition nalen temps dir'u ma pour que u ka se k'u équiper ka se ka formation kɛ ka se ka défensive kɛ donc bi alhamdulillah parce que an ka wolomasiri tabagaw bɛ ka min kɛ ne ma armée diɲɛ kɔnɔ min bɛ k'a kɛ donc il faudrait leur saluer par rapport à ça u kɛlen bɛ ka système 4 ɲɔgɔnna de engagé au même moment u bɛ ka équipement kɛ u bɛ ka kɛlɛkɛminɛnw san au même moment u bɛ ka tila ka kɛlɛkɛcɛw former au même moment u bɛ ka tila ka kɛlɛkɛcɛw ta et au même moment u bɛ ka tila ka kɛlɛ kɛ donc moi je pense que o ye fɛnba de ye Amérique armée m'o kɛ comment dirais-je français armée m'o kɛ ne ma hali Russie armée ma deli k'o ɲɔgɔnna kɛ olu bɛ ka dilan waati min na i b'a sɔrɔ u bɛ k'a feere de mais an ta an bɛ k'a san an bɛ ka formation kɛ an bɛ ka cɛw ta an bɛ ka tila ka kɛlɛ engagé donc o ye belebeleba de ye donc an bɛ se ka o foli kɛ hali a da olu ma o ye belebelebaw de ye mais o t'a yira k'a fɔ ko gɛlɛyaw fana tɛ yen gɛlɛyaw b'an ka jamana kɔnɔ ka d'a kan ni mɔgɔ min bɛ guerre dɔn ça coûte beaucoup sur le plan économique an bɛ se k'a fɔ ko jamana jɔlen tɛ bi a sen kan kosɛbɛ nka jamana ɲɛmɔgɔ hali n'o y'a sɔrɔ u bɛ ka fɛɛrɛ ni dabaliw tigɛ o ka suma jamanadenw ɲɛkɔrɔla la ka d'a kan kɔngɔ bɛ mɔgɔw la minɔgɔ bɛ mɔgɔw la kurantigɛ ko nana fara o kan économiquement a bɛ ka kɛ gɛlɛyaba de ye mɔgɔw bolo donc o gɛlɛya ninnu an bɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw solliciter u ka se ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ cogo sugu bɛɛ la pour que ni gɛlɛya ninnu fiɲɛ bɛ se ka bɔ sinon an y'a ye transition kelen in kɔnɔna la Choguel Kogala Mayiga delila ka kuma fɔ k'a fɔ ko u bɛ baara min kɛla ni o ye ka transition yakubaya se ka gɛlɛya ninnu bɔ jamanaw kɔnɔ n'u ma se ka fɛɛrɛ suguya bɛɛ tigɛ ko a dɔw la ko gabakuru bɛ tila ka ta olu kama ko k'u gɛn ka bɔ fanga in na donc yanni a ka se o ma an bɛ a ɲini an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka jamanadenw lamɛn gɛlɛya minnu bɛ jamanadenw kan n'u bɛ k'a fɔ bɔlɔlɔw kan u bɛ k'a fɔ télésow la gɛlɛya ninnu ka lamɛn walasa gɛlɛya ninnu fiɲɛ bɛ se ka bɔ cogo min na wa k'a fɔ ko ɲɔgɔn minɛ o de bɛ jamana bɔ nin degun in kɔnɔ n'an ma ɲɔgɔn minɛ a ka ca Ala fɛ an hakili la k'an bɛ se ka fɛn in furakɛ cogo min na a tɛ se ka furakɛ ten donc bakuruba la an bɛ se k'o de fɔ. Tɔgɔ Amadu Joni bon hakilina min b'an na nimisaba t'an la parce que sɔrɔdasi min nana an kunna ka se bi ma vraiment an ye fɛn caman y'u tile la alhamdulilayi an ka armée fanga sɔrɔ alhamdulilayi n bɛ dugawu de kɛ hali bi Ala ka jamana basigi et puis u k'u hakili to fɛn kelen na n'o ye baloko ye fɛn caman kɛra mais baloko gɛlɛya kɔni u bɛ yen nɔ dɔɔni hali sisan u k'u hakili to hali bi parce que an ye denbaya balolaw ye balo sera ka jigin kosɛbɛ ko sa quoi non nimisa t'an na nimisa foyi t'an na parce que an ye ka tile alhamdulilayi o kɛra an balogulen ɲɛna tila ka sɔrɔdasi ninnu fana tile nimisa t'an na u cɛ ka jan ɲɔgɔn na quoi. Tɔgɔ Sidiki Tarawele bon i bɛ ka bin ka se bi ma alhamdulilayi ne kɔni bolo jamana y'a yɛrɛ sɔrɔ sira caman fɛ ni ko sira caman fɛ o ye armée ka sira ye fɔlɔ parce que ni jamana min bɛ yen ni armée ko degun b'aw kan sira foyi la a tɛ se k'aw yɛrɛ sɔrɔ mais bi alhamdulilayi 2020 à nos jours an ka sɔrɔsiw sera ka progrès caman kɛ hali bi n'a tɔ bɛ kɔfɛ mais bi alhamdulilayi an ka hakili latigɛlen don k'a fɔ an ka jamana fan si tɛ mɔgɔ si bolo min minɛlen don. Nimisa b'e la. Bon nimisa foyi tɛ ne la i bɛ ka bin nin na ka d'a kan ka daminɛ Kayi fo Kidali président min tɛmɛna IBK a ma se ka fosi kɛ min bɛ se k'a to anw bɛ se ka an ka yɛrɛma hɔrɔnya dɔn an yɛrɛ bi nka bi an ka jamana fan bɛɛ an bɛ se ka fɔ on est souverain an bɛ se ka fɔ on est souverain parce que a d'a kan ni ka bɔ Kayi fo Kidali maliyɛn bɛ se ka taa yɔrɔ bɛɛ bi cogoya min ka di ye hali n'a sɔrɔ gɛlɛya dɔɔni bɛ yen n'o ye plan sécuritaire ye mais défensivement quand même an ka jamana fan bɛɛ b'an bolo.